Balimau, aute shibo segu tungarateke konnana. Ko président Assimi Goïta de kera Mali ministre de la Défense. Sado Kamara fagalen kɔfɛ Assimi de filɛ ka Sado Kamara place ta sisan. Mɔgɔ caman bolo ko place bɛ Assimi bolo bi. Ko Assimi de Mali ministre de la Défense. Sado Kamara kɛni an bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ ɲa. Maa maa bɛ Sado Kamara saya complice la Ala kana si ɲa da kira ka Ala ka bɛɛ libo Ala ka bɛɛ ta tiɲɛ. Maliyɛnw an b'o dugawu don bɛɛ k'a fɔ ko amina. Maliyɛnw ko dara kɛnɛ kan sisan. Ko Assimi Goïta de kera Mali ministre de la Défense sisan. Ale de président ye. Ale de ministre de la Défense. Ale de ministre de l'énergie. De pas Assimi Goïta wolo tenemuso mun kunbe ministre de la Défense la. O yɛrɛ de ko Assimi de bɛ ka ko ale ministre de tɔgɔ de b'ale la. Mais ko Assimi de bɛ ka courant ko gérer. C'est-à-dire a ye fanga bɛɛ de k'a yɛrɛ ta ye sisan. Défense kumbe Sado Kamara te ministre de la Défense a bɛ ni ka san fila bɔ sisan. Depuis fin 2024 fo kana bila bi la Sado Kamara te k'a fonction kɛ normalement tɔgɔ de b'a la a bi yala yala mais a ka fonction bɛɛ bɔ sira la. Mais maintenant révélation ba dɔ k'aw ye. O m'a fɔ qu'Assimi Goïta de ministre de la Défense ye bi ya. N'est-ce pas? Assimi te ministre de la Défense ye bi dɛ. Mais a fɔra de bi ko Assimi kɛra ministre de la Défense ye. Mais Assimi bɛ ministre de la Défense ya la a mɛnna. Assimi de la ka décret de bɔ ka bila ka taa CNT la ko ale de bɛ force spéciale diriger ko bɔ Sado Kamara bolo. Doronin ko marché ko bɔ Sado Kamara bolo. Assimi Goïta ni Sado Kamara bilara ɲɔgɔn na ne y'a vidéo kɛ 2024 a ye taa n ka vidéo kɔrɔ lajɛ. N t'a dɔn vidéo kɔrɔ min bɛ la bɔ n yɛrɛ ka n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ta mais n yɛrɛ i jɔ n bɛna tila k'a ɲini. Ne y'a vidéo kɛ 2024 Assimi Goïta kun bɛ fɛ ka an ka drone an ka avion marché di a Sunguru Batulu Ɲang ma. Sado Kamara ko na a y'a di Batulu Ɲang ma k'a a drone tɛ don Mali kɔnɔ. Ni wallahi n ye n kale kuranɛ la. Ne foyi ta fa a sun de kɔrɔ wallahi billahi. U ni Sado Kamara kɛlɛla Assimi ni Sado Kamara de la ka kɛlɛ une fois kalo 6 u man di. Kɛlɛ in fɔra ka ban. Sado Kamara ba balolen bɛ ne balolen bɛ. Sado Kamara ba ye intervention caman k'a la ni mɔgɔ wɛrɛw. Généraux dɔw i da don a la. Assimi Goïta kelen bɛ ka taga dugu wɛrɛ sɔrɔsiw k'a b'olu ka taa k'olu ka sécurité fana ye mun ni fɛnkɛ fana dugu wɛrɛ sɔrɔsi wɛrɛw a bɛ n'o ye Mali kɔnɔ fo n'a y'a dugu dɛ ou bien fo ni mɔgɔ da y'a fɛ wallahi Assimi kelen bɛ k'o fana kɛ n tɛ fɛ ka dugu in tɔgɔ fɔ dugu in kɛni a ye silamɛ caman faga dɛ o dugu mɔgɔ ninnu dɛ Assimi Goïta bɛ fɛ ka na n'olu fana ka service ye Mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi olu ni an allié ninnu i b'a dɔn olu tɛ fankelen fɛ bon a ye M5 ɲagami cogo min a bɛ fɛ k'o kelen de kɛ voilà pourquoi jamana bɛ ka tila la bon ale de ko k'ale ye Mali ministre de la Défense ye ne y'a fɔ aw ɲɛna bon sisan i b'a ye sisan nɔ Batulu Ɲang i b'a ye o bɛ na marché sɔrɔ daminɛ sisan a b'a mamuso ka ganforo de la a ye Sado Kamara faga sisan a dara bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi ko Assimi Goïta de Sado Kamara faga Amadu ni y'a prévu de donc sisan an ka jan an ka nin kumakan in lamɛn ministre Assimi Goïta tanti n'u b'a wele ko Ba Bintu Kamara a ko Assimi de bɛ ka Mali courant ko gérer depuis Assimi Goïta da donna Mali courant ko la courant tɛ ka sɔrɔ bilen Assimi de courant ministre ye Assimi de sanu ministre ye Assimi de sɔrɔsiw ka ministre ye a ye yɔrɔ gérer a si ma ɲa mais Assimi ka ministre de la Défense a bi tɛ dɛ a kuma fɔra dɔrɔn sinon a ye conseil supérieur de la défense a y'o créé o b'a bolo kuluba ne y'a vidéo kɛ malien bɛɛ b'a kalama a ma se n ka taa n ka vidéo kɔrɔ ɲini ka na ba i ka taa n ka YouTube sanfɛ n ka vidéo kɔrɔ bɛɛ bɛ ne y'a fɔ ka tɛmɛ wallahi billahi Sado fagara de ka Sado place ta kuma bamanankan de fɔli fila an ka jan an ka lamɛn. Président de la transition colonel Assimi Goïta ale de bɛ EDM ko bɛɛ comité min bɛ yen k'i sigi k'a fɔ EDM na nin bɛ yen nin tɛ yen ale yɛrɛ de b'o présider la kabini salon kabini 2022. o kɔrɔ EDM kunko latigɛ jɛkulu ale yɛrɛ de b'o ale de y'o ɲɛmɔgɔ ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye a ye EDM mɔgɔw ɲininka 2022 salon komi tilema wagati tilema kuma funteni bɛ kɛ wagati min na kurantigɛ fana tun bɛ caya aw mago bɛ mun na pour que o tilema hakɛ wagati in kɔnɔ
aw bɛɛ lajɛlen nin sa bɛɛ lajɛlen y'a mɛn yɔrɔ nin ma dogo mɔgɔ la dɛ bon ni Assimi tanti di c'est à dire Assimi ye courant monopole na depuis 2020 depuis aya ko 2021 ou 2022 je pense qu'au défaut Sanduru Assimi de bɛ ka Mali courant gérer c'est à dire que ni a ye Mali tɛ ka taa ɲɛfɛ Assimi de b'i bila place la Assimi de ministre des finances waru bɛ taa kuluba di c'est à dire nga a ko in tɛ sɔn ɲɛfɔli ma sanu bɛ soin yara a yɛrɛ tanti ye nin fɔ awa Mali sanu fana a bɛ Assimi Goïta bɛ ka yɔrɔ gérer n'a somɔgɔw bɛ ka yɔrɔ gérer a yɔrɔ bɛɛ bɛ ka tiɲɛ bi mena nin kala an ka jɛ ka namɛ wa an ka namɛ wa na a ye namɛ wallahi ne dabal bɛ la souvent parce que mɔgɔ kalanbaliw bɛ ka sira min fɛ ne taara o sira fɛ a bɛ ne dabal ba quoi qui gère l'EDEM tous les ministères qui sont à terre là d'abord tout est à terre en Mali tout est à terre fɛn bɛɛ bi da qui les gère c'est pas Assimi fɛn o fɛn bɛ Mali la ko domaine do domaine o domaine bɛ yen ko Assimi ka mɔgɔ bɛ ou Assimi yɛrɛ b'a gérer a bɛɛ bi na a yɛrɛ ka mɔgɔ de b'a bɛɛ la avant que Sadio ne décède là Sékou Toungara a fait des tas de vidéos k'a fɔ ko le commandement militaire là ko a tɔgɔ bɛ yen ko Sadio bɛ yen ko Assimi de b'a gérer toi tu étais où non vraiment i b'a dɔn a bɛ ka image dɔ de da aw yɛrɛ ma image min nɔrɔlen bɛ to aw la fo ka taa diɲɛ wuli le fait de défendre le faux de défendre le mensonge et la propagande o image in de bɛna na nɔrɔ aw la aw dun kan ka bila aw kunna ninnu bɛ taa tôt ou tard et vous allez rester ici face à la réalité. Hamid. Ko bɛ jɛra san n ka ko bɛ jɛra sisan ne nin kun ma kɛ n ka jɛ an kun tɛ sɔn k'a fɔ ko a ye cɛ éliminer o parce que a t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kɛ yen nɔ ale de kan soit ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw a dalen bɛ mun na kosɛbɛ donc ni armée kɛlen a tɛgɛ kɔnɔ sisan il est président et puis armée b'a tɛgɛ kɔnɔ parce que fɔlɔ yɛrɛ fana Sadio min tɛ défense a kɛlen don ka conseil supérieur de défense fana créé qui contourne Sadio mun bɛ Sadio contourner donc sisan kɔni mun bɛ chef d'état-major fana contourner le conseil des chefs d'état-major général le conseil général des chefs d'état-major donc hali chef d'état-major rôle ale kun b'o jouer fɔlɔ donc sisan kɔni a banna pewu voilà hali Umaru Jara in bɛ yen ten dɔrɔn nafa t'a la quoi. Ka Sadio bari a ka baara la k'a bolo fila tɔrɔ min a bɛ taa Sadio yɛrɛ bɛ taa sanji fila la sanji filani ko ale yɛrɛ a tɛ baara la ka taa conseil de défense créé conseil de sécurité créé ka Sadio ya baara bɛɛ minɛ la ka fɔ force essentielle renseignement u ka kalo sara u ka commandement elle b'a diriger ka ministère de la défense to yen jole ka Sadio cɔrɔ billahi cece muso ta Assimi Goïta lo Sadio fanga ba pew munu b'a gɛrɛfɛ sɔrɔdasiw sɔrɔ ye minnu bɛ Sadio gɛrɛfɛ fanga bɛ minnu la Neba Sangara Abassa Dembélé bɛɛ k'u bɔ Kumasharu k'u bɛ Galon k'u bɔ ka ban ka laban Sadio yɛrɛ la sisan ko k'ale ko de faga yɛrɛ a fɛn kɛra tile joli hali semaine kelen ma dafa fɔlɔ ka na panki yɛrɛ kɛ ministère de la défense e na hali jamana min bɛ guerre la hali président yɛrɛ i bɛ se k'a gérer ele bɛna se ka défense fana gérer ka conseil de sécurité gérer ka conseil de défense gérer Assimi ka ala kama kana maliyɛnw ta baga ye bilahi mais a bɛ kɛ maliyɛnw de la o k'u da quoi a filɛ dɔrɔn aw bɛ taa n'a ye bilahi ni maliyɛnw min wuli k'u jɔ aw bɛna maliyɛnw bɛɛ n'a ye k'u bila ba falen kan ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'aw yɛrɛ ye. Pana pewu bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sa dɛ yarɔ nin tɛ Sékou Toungara kɛ ne kumakan ye dɛ bon bɛɛ maliyɛn hɔrɔn maliyɛn halala maliyɛn kungoloma bɛɛ bɛ nin kuma in bɛ fan bɛɛ di fan bɛɛ de bɛ bɛɛ y'a e ka plan faamuya et puis maloya t'a la k'a fɔ i ye cɛ faga bɛɛ b'a dɔn e de y'a faga a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ Assimi e de ye Sadio faga walahi bilahi m'a fɔ n k'i ye marifa ci a la dɛ n'i ko karisa ye karisa faga cogoya bɛ Assimi Goïta ye Sadio kɛrɛfɛla furan de
Abbas Dambélé Sado kɛrɛfɛ mɔgɔ de. Nema Sagara o Sado kɛrɛfɛ mɔgɔ de. Officier ba fɛn be kani Sado kadi wallahi Assimi y'a bɛɛ minɛ. A y'a bɛɛ minɛ. En 2024 ni Sado kun bɛ déplacé a ye Katikaw ɲininka ni Sado kun bɛ déplacé bila a bɛ ka mɔgɔ dɔ kɔnɔ ko Assimi de don. Bataillon kelen de kun bɛ ka Sado ka sécurité kɛ Assimi y'a bɛɛ bɔ yen. A y'a bɛɛ sama kelen ka bɛɛ bɔ yen. Ministre de la Défense bɛ faga yɔrɔ la o ka sɔrɔ sɔrɔsi 500 sɔrɔsi 1000 de bɛ faga pour que ka se ka ministre de la Défense sɔrɔ n'a ka sɔrɔ Sado kun fagara ka to mobili boli la a bɛ saraba dɔ kan ou bien a bɛ ka taa dugu la ou bien embuscade kɛra ne bɛ se k'o faamu mais ka taa sɔrɔ fa Siso kɔnɔ ka taa faga a y'a fɔ ko a Siso kɔnɔ dɛ parce que ne b'a dɔn o fana tɛ tiɲɛ ne bɛ ko in dɔn mais ko in kuma bɛ réseau kan mais ne tɛ kuma o yɔrɔ ninnu kan fɔlɔ mais ne kɔni b'a dɔn a ye Sado ka garde a y'a bɛɛ bɔ yen bon a lajɛ mɔgɔ sɔrɔsi ni ala bɛ yɔrɔ min na bi hali Sado fagalen kɔfɛ o bolo sɔrɔsi ni Sado y'a nommé yɔrɔ la Assimi bɛ ka bɛɛ wuli ka bɔ yen a bɛ ka dɔw minɛ n'a y'a dɔn k'i ɲɛ kumunen don a b'i bɛlɛ a bɛ mɔgɔw bila k'i wele téléphone na k'i espionner n b'a fɔ sɔrɔsi ni Sado ka di kana i baro kɛ cogo dɔn dɛ Assimi bɛ k'aw bɛɛ espionner sɔrɔsi fɛn bɛ Mali armée kɔnɔ ko Sado de place d'i ma k'i ni Sado ka di i kɔlɔsi i baro kɛ yɔrɔ la dɔ b'i wele service de renseignement mɔgɔw tɛ u ɲinɛna Kidali kɔ u ɲinɛna Agele kɔ u bɛ fanga ko kɛlɛ de la bi i ma o bɛ ka taa mɔgɔw minɛ fan bɛɛ yan bon a ka plan ye mun ye sa i b'o dɔn sisan Sado fagara Malien n bɛna Assimi ka plan fɔ a ɲɛna a y'a to n b'o ka dama vidéo dɔ ye quoi n b'o ka dama vidéo dɔ ye c'est à dire Sado fagara sa nɔ yɔrɔ bɛɛ fɔrɔna sisan yɔrɔ bɛɛ fɔrɔna sisan kɛni fanga b'ale de bolo ale de ta ye fanga ye sa ale de ministre de la défense ye ale de ministre de comme on appelle la ministre de l'énergie ye ale de a bɛɛ ye san donc allez dire les patrons même aujourd'hui mais ala ka tiɲɛ bange ne bɛ dan dɔrɔn de ma ne tɛ se ka kuma ala kɔfɛ a ye dabɔ i ma a ye profiter mɔgɔ kunkolo mana a ye profiter k'a bɛɛ minɛ ka Sado faga ka cafouillage créer ka nkalon nɔrɔ mɔgɔ la dɔrɔn pour que mɔgɔ b'a n'a ye k'a bɛɛ minɛ sisan a kelen ka kɛ le roi de la basse-cour e cɛ adamaden bɛ taa ala b'a ta la ala ka tiɲɛ bange n dalen bɛ ala la ala ka tiɲɛ bange